Sɛkina Hamala tɔmaw ni maa tɛ kelen ye. Bɛnkɛ Sangare Buye selila Marakala zawiya kɔnɔ don min na, a tilalen n'a ye salamu bila, a ye mɔgɔw baro ɲɔgɔn ye. Baro bannen kɔ, ni Buye ye dugawu kɛ mɔgɔw ye, Buye wulila k'i jɔ. Buye selila seli tapi ni wolo min kan, hali sini a bɛ taa. A y'a sɔrɔ Bina Amadu Kire a bɛ yan. O y'a ka seli tapi n'a ka seli dɛbɛn, a ka seli wolo a n'a ka dɛbɛn, mɔgɔ dɔ y'a kuru ka taa n'a ye. Hali sini a tigi bɛ taa, maa m'a ta yɔrɔ dɔn. Sangare, ne bɛ ɲininkali kɛ, nin fana y'a kɛ cogo dɔ ye wa? A tigi b'a dɔn de ko Buye jɔra a sanfɛ ka seli, o de kosɔn a tigi y'a suɲɛ ka taa. A y'a suɲɛ de, a ta tɛ. A bɔra Sinzani de, Sinzani Salum de y'a bila ka n'a di Bina Amadu Kire ma k'a k'a kɛ a ka alabatula ye. O don ne tun bɛ yen. Cɛkɔrɔba ninnu ye ɲɔgɔn kanu Ala de kosɔn, cɛkɔrɔba ninnu ɲɔgɔn minɛ Ala de kosɔn, ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Buye de kosɔn. O tuma na, anw kalandenw bi, anw kan ka mun kɛ? An ka ɲɔgɔn minɛ Ala kosɔn, ka ɲɔgɔn dɛmɛ Shana kosɔn. Ka hinɛ ɲɔgɔn na Shana Hamala kosɔn. Min se bɛ e ye, n'a se tɛ ne ye, i k'o kɛ ne ye Shana kosɔn. Min bɛ ne fana bolo, n'o t'i bolo, n fana k'o k'i ye Shana Hamala kosɔn. Bɛnkɛ Sangare, cɛkɔrɔba ninnu ye ɲɔgɔn minɛ, o tuma anw yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ, an ka kɛ kelen ye. Bɛnkɛ Sangare, Suwalakaw ka Shana Hamala min fasa datɔla filɛ nin ye, a ye baara kunbaba kelen kɛ ne Abulayi Sise bɛ min kalama, n bɛn'o f'i ye. Kalandenw k'a dɔn k'a fɔ ko da tɛ, ayi, kalandenya ye, ayi, kɔlɔsi dungana fana tɛ kalandenya ye, ayi, n karamɔgɔ n b'a tanu n dabara la, o dama tɛ dɛ, fo dusukun de ka baara kɛ ni karamɔgɔ kanu ye. Ala Shana sɔn nafolo la, nka a ka nafolo donna Ala ko baara la. Suwalakaw ka zawiya, a y'a ci a kelen, ka tila k'a jɔ a kelen, k'a da sɔgɔ, a taa kile di kalandenw ma. An b'anw ka senfara bacili. Maa ɲuman minnu tɛmɛna, u kanu bi sɛginɛ la. Bɛnkɛ Sangare, senfaralaka ninnu, u cɛsirilen don Shana Hamala ka tarika in na dɛ, wa maa ti k'u la dɛ. Bi sɛginɛ la sɔla. Sɔlakaw ka yumahaba, o kanu bi sɛginɛ la. Sɔlakaw ka mabɔso, o kanu bi sɛginɛ la. Sidiki Sila, o kanu bi sɛginɛ la. Sidiki Sila, Yumahaba den de. An y'a mɛn ko Yumahaba a Shana Hamala kanu kanu na, kanu in gɛlɛyara kosɛbɛ. An bɛ Ala tanu ka barika da Ala ye. An bɛ dugawu kɛ kalandenw cɛsirilenw ye ani kalanden minnu mago b'u ka tarika la. An bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u bolo. Ala kanu ne ka kira dɛmɛ Sɛkinɛ Hamala kanuma don Buye kanuma Sɛkinɛ don. K'i ye Shana ka kalanden ye, kalandenw ma kisi tɔɔrɔ ma. Bɛnkɛ Sangare, foyi t'i bolo. Ne bɛna dugure. K'i ye Shana Hamala ka kalanden, Shana kalandenw ma bɔ i nu ma i ka sɔrɔ la, walahi i ma tarika in faamu de. Maa o maa na Ala y'i da dugukolo kan, n'i kɛra Shana Hamala ka kalanden, i ka sɔrɔ kelen o ye Shana Hamala ta ye. N'i ma se ka i ta in di Shana kalandenw ma, Shana Hamala yɛrɛ ta di Shana kalandenw ma. N'i ye 30.000 sɔrɔ, 10.000 ye Shana Hamala ta ye, 20.000 y'i ta ye. Bɛnkɛ Sangare, ni sirifuw nana, n'i ma se k'i yɛrɛ ta d'u ma, Shana Hamala ta in d'u ma. Ni kalanden dunanw nana, n'i ma se k'i yɛrɛ ta in dɔ d'u ma, Shana Hamala ta in dɔ d'u ma. Fɔlɔfɔlɔ kalandenw ka jarabi tun ye jarabi saba de, Bɛnkɛ Sangare. Anw bi kalandenw ka jarabi ye jarabi saba de, Bɛnkɛ Sangare. Fɔlɔ kalandenw ka jarabi, Bɛnkɛ Sangare, o tun bɛ faga de. Bɛnkɛ Sangare, fɔlɔ kalandenw ka jarabi, o tun bɛ minɛ ka datugu kaso de la, u si kaso. Bɛnkɛ Sangare, fɔlɔ kalandenw tun bɛ minɛ k'u gosi de fo ka taa dɔw faga. Nka bi, Bɛnkɛ Sangare, o banna. A y'a ta faama Ala kama, a y'a ta Ala u kanu kama, a y'a kɛ kira kanuba ye. Anw bi kalandenw ka jarabi Bɛnka Sangare, n bɛn'o fana f'i ye. A fɔlɔfɔlɔ de, an kalanden dama ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, o de ye kungo ye. An kalanden dama ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, Bɛnka Sangare, o kɔni kɛra an bolo baara ye. Kalandenw, u bɛ hɛrɛ fɛ u yɛrɛ, u tɛ hɛrɛ fɛ kalanden ɲɔgɔn ye. Wa Bɛnka Sangare, nin gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, jɔyɔrɔ ɲini ni bonya ɲini ni tɔgɔ ɲini de don. Waati sɔrɔ i tɛna lafiya fana. Ko Shana Hamala ka kalandenw k'u tɛ taa misiri la, anw bɛ taa misiri la dɛ, nka anw bɛ siran misiri gasi de ɲɛ. Anw karamɔgɔw y'o de fɔ an ye. N'a y'a sɔrɔ misiri ko de don, ni misiri ko dama de don, an karamɔgɔ Shɛ Tijani, a yɛrɛ bolo ye misiri min jɔ, a y'a bila san 5 ka sɔrɔ a ma fatu. Kalanbaa caman bɛ nin kalama, Bɛnka Sangare. Mun na misiri gasi tangani de gɛlɛyara, Bɛnka Sangare? Ni maaw taara misiri la ka taa furusiri, Bɛnkɛ, u bɛ dan furusiri dama ma wa? Ayi, diɲɛ kuma b'a kɔnɔ, lahara kuma b'a kɔnɔ, politiki kuma b'a kɔnɔ, hali kuma min man ka fɔ, dɔ b'a kɔnɔ. Bɛnka Sangare, o kan ka kɛ misiri la wa? Ni maaw taara denkundi na misiriw kɔnɔ, Bɛnka Sangare, u bɛ dan denkundi dugawu kalan dama ma wa? Ayi, u bɛna diɲɛ kuma de fɔ a kɔnɔ. U bɛ kuma yɛrɛ fɔ a kɔnɔ min man kan ka fɔ. Ala ka so de don, o man kan ka kɛ. Ala ka so, a gasi kan ka sigi k'a gasi tanga. A ma nɔgɔ dɛ, Bɛnka Sangare. Ni maa min siran n'o ɲɛ, i bɛ to i ka so. An karamɔgɔ ye min d'an ma, n'o ye zawiya ye, anw bɛ wasa ni o ye, o b'an wasa diɲɛ ni lahara. Bɛnka Sangare, o kɔfɛ, an y'a mɛn kalanbaw fɛ, u ko ni misiri welela ye misiri wele, n'a ko hayya ala salati, hayya alal falahi, n'i tulo y'a mɛn, n'i ma taa, foyi tɛ sɛbɛn i kan na ni jurumu tɛ, Bɛnka Sangare. Ne hakili, nin welekan in bɛ kɛ, maa caman b'a mɛn, u tɛ taa misiri la dɛ, Bɛnka Sangare. Mun na? Anw karamɔgɔw siranna de u ka kalandenw kana o kunko de sɔrɔ, ka sɔrɔ ka la ilaha illallahu di anw ma. Seli wagati la, i bɛ la ilaha illallah fɔ k'a caya. Mɔgɔ min n'i bɛ seli ɲɔgɔn fɛ, n'o y'i ka la ilaha illallah kan mɛn, o b'a dɔn cɔ ko seli waati de sera. A tigi bɛ wuli ka taa i nɔfɛ ka taa seli. N'a ma taa fana, jurumu tɛ sɛbɛn a kan na, Bɛnka Sangare. Ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn, mɔgɔ n'i tɛ fɛn min ɲɛ dɔn, vraiment i k'i da di, kana kuma. O de bɛ k'i ma hɛrɛ ye. N'i ye fɛn fɔ n'a kɛra nkalon ye, nkalon man ɲi dɛ, nkalon ye kunko de ye. I ye sini kanu de kɛ, Ala b'i kanu dunuya la, Ala b'i kanu kiyama ni bana si. Alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ barika da Ala ye, ka barika da Ala kira ye, ka barika da kira mɔden laban ye dugukolo sanfɛ. Buye, ɲɛmaa bɛ di maa ma, Bɛnka Sangare, maa min n'a ka kan. Buye de ka ɲi ɲɛmaaya la, o de kosɔn a dira a ma. Kabini Buye kɛra silamɛw ka ɲɛmaa ye, silamɛw lafiyara dugukolo sanfɛ. Ni Buye kɛra maa min ka ɲɛmaa ye, n'i ma wasa ni Buye, i tɛ foyi sɔrɔ dugukolo san min b'i wasa. Kalandenw jigi, Mahamadu Wulu Shana, i ni sɔgɔma. Silamɛw jigi, Mahamadu Wulu Shana, i ni sɔgɔma. Muminuw jigi, Buye Mahamadi, i ni sɔgɔma. Shana Hamala den, i ni sɔgɔma. Mayise den, i ni sɔgɔma. Mama Asa den, i ni sɔgɔma. Mahamadu Serifu Tama, i ni sɔgɔma. Seyina Umaru mɔden, i ni sɔgɔma. Ne fa Buye Ayidu, n'i kɛra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ, a bila se ka foli ni barikada b'i ye. Buye Sayifula Lagare, a bɛ cogo di? Kɔri baasi t'i la? Buye Hamudu, i ni sɔgɔma. Buye Sayifula, i ni sɔgɔma. Buye Fadili, i ni sɔgɔma. Buye Emilola, i ni sɔgɔma. Buye Nurɛni, i ni sɔgɔma. Buye Ayidu, i ni sɔgɔma. Mulayi Ibrahima, i ni sɔgɔma. Mulayi Abdullah, i ni sɔgɔma. Buye Dedisi, i ni sɔgɔma. Sidina Ali, kɔri baasi t'i la? Buye Fuseni, i ni sɔgɔma. Buye Kasimi, i ni sɔgɔma. Ne fa Buye Mumin, a bariki ye kanu ye gindo la, an bangena. Ala k'an ni kɛ Buye sago ye diɲɛ ni lahara. ɲuman tigi ye Buye, sabali ɲuman tigi ye Buye. Ɲɛmaaya dira Buye ma. Buye Dedisi, ni n y'i fo k'i barikada, n bɛ an fa fo k'a barikada, n'o ye Ulahinde ye, Sakina Hamala den ani Sakina Hamala mɔden, i ni sɔgɔma. Kalifalen de bɛ Buye la, dugukolo kalifa de. Dugawudenw ka dugawudenw ani dugawudenw ka président, n b'i fo k'i barikada. Mulayi Umaru, i ni sɔgɔma. Denw kalifalen de bɛ Buye la. Mulayi Umaru badenkɛ, n b'i fo k'i barikada. Badenya ma fɔ dɛ, kanu de fɔra. A Buye Sakati, a bɛ cogo di? Kɔri baasi t'i la? Hayidara. A kalifalen de bɛ Buye la, n ko 11 kalifalen de bɛ. Buye Sefula ka Segu Jara, i ni sɔgɔma Faruzami sanfɛ. Buye la, n ko Lazimu kalifalen de bɛ. Buye Sefula ka n fa kaba daw, i ni sɔgɔma Ɲoro dugukolo sanfɛ. La wajifa kalifalen de bɛ Buye la, ko kalifalen de bɛ Buye la. Batɔri karamɔgɔ den ni batɔri karamɔgɔ mɔden Usman, n b'i fo k'i barikada, i kɔnɛ. Kalifalen de bɛ Buye la, kalandenw kalifalen de bɛ Buye la, ko kalifalen de bɛ Buye la. Bɛnkɛ Sangare, ni maa min ye Buye sɔrɔ i ka ɲɛmaa ye, i ka ɲɛmaa ko juru tɛ Ala la tun. Ko ɲɛmaaya dira Buye ma, silamɛw ɲɛmaa. Kalandenw, a ye filɛli kɛ ni Sana Hamala yɛrɛ denw ye. An karamɔgɔ Lasana denw ni a mɔdenw Barawuli dugukolo sanfɛ, aw ni sɔgɔma. A ye dugawu kɛ Abulayi Sise ye. Ɲɛmaaya bɛnna Buye la. Mulayi ni Hayidara denw n'a mɔdenw, a ye dugawu kɛ Abulayi Sise Maɲare. Denw ɲɛmaaya bɛnna Buye la. Ibrahim Bagayogo, i ni sɔgɔma Bamakɔ. Buye la, kalandenw ɲɛmaaya bɛnna Buye la. O y'an bɔ. Jogo ɲuman tigi ye Buye, bɔkolo ɲuman tigi ye Buye. Ko hɔrɔnma tigi ye. Maa o maa ye kalanden ye Ala ka dugukolo sanfɛ, i fa ye Buye ye. O ye kuma ye, n'o tɛ maa o maa ye silamɛ ye, o ka o fa ye Buye ye. Buye, ayi dɔnni ko tɛ. Bɛnkɛ Sangare, ni maa min sɔnna, Ala de y'a kɛ, n'i banna, Ala de y'a kɛ. Ko baara ɲuman tigi. Sɛna Hamala ma maa wele k'a bɛ maa se Ala ma, Buye ma maa wele k'a bɛ maa se Ala ma. Kisi jɔnw de taara u yɛrɛ kalifa a la. O tuma aw minnu taara yɛlɛ kalifa Sɛna Hamala n'a denw na, aw kana k'u tɔɔrɔba ye. Mamɛdi Buye Hayidara. Mamɛdi Buye Hayidara. Mamɛdi Buye Hayidara. Ɲɔrɔ Mamɛdi Hayidara. Maa min kɛra silamɛ, i bɛ nafa sɔrɔ ni Buye. N'i ma kɛ silamɛ, i bɛ nafa sɔrɔ ni Buye. Ko 11 tigi ye Hayidara. Kalandenw, waati min dira an ma, waati fara tɛ, waati de ye waati ye, a sebali ko tɛ, a tɛmɛnen ko tɛ. Jigi wɛrɛ t'anw na. An bɛ an kanubaw fo k'an dɛmɛbaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ko faantanw An bɛ dugawu kɛ aw ye, an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini aw bolo, k'a ɲini kalandenw fɛ, k'a ɲini kanubagaw fɛ, an k'an janto an yɛrɛ la, an ka tuguɲɔgɔnya kɛ ni Buye ye. Tigi tɛ diinɛ na bi dɛ, diinɛ in tigi de ye Buye ye, tarika in tigi de ye Buye ye. Mɔgɔw ka fara yɛrɛ nɛgɛ ma, mɔgɔw ka fara bonya ɲini ma, u ka sabali, u ka tugu Mahamadu Shana na. Kalandenw jigi ɲuman. E ka Buye bonya, a tɛ foyi bɔ Buye ka bonya na, Ala ye min k'a ye. E ka Buye bonya, a tɛ foyi fara Buye ka bonya kan, Ala ye min k'a ye. Bɛɛ b'i yɛrɛ ye tarika in na dɛ. Zaviya. Ala k'an wasa ni Buye sɔrɔ ye, Ala kan'an jɔn Buye la, Ala kan'an sika Buye la, Ala kan'an ni Buye jugu jɛ. Buye tuguɲɔgɔnya, Ala k'a nɔgɔya an ye an ka baara kɛtaw n'an ka kuma fɔtaw la, ya Rabbi. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye, ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Waati min dira ma, waati fara, waati de ye waati ni an taatɔ la so Hayidara. Sɛkina Hamala tɔmaw ni maa tɛ kelen ye. Bɛnkɛ Sangare, Buye selila Marakala zawiya kɔnɔ don min na, a tilalen n'a ye salamu bila, a ye mɔgɔw baro ɲɔgɔn ye. Baro bannen kɔ, ni Buye ye dugawu kɛ mɔgɔw ye, Buye wulila k'i jɔ. Buye selila seli tapi ni wolo min kan, hali sini a bɛ taa. A y'a sɔrɔ Bina Amadu Kire a bɛ yan. O y'a ka seli tapi n'a ka seli dɛbɛn, a ka seli wolo a n'a ka dɛbɛn, mɔgɔ dɔ y'a kuru ka taa n'a ye. Hali sini a tigi bɛ taa, maa m'a ta yɔrɔ dɔn. Bɛnka Sangare, ne bɛ ɲininkali kɛ, nin fana y'a kɛcogo dɔ ye wa?